Juma November kalo tile 27 san 2020 an minnu sɔgɔlen b'an na an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen. Burkina Faso jamanakuntigi kalata Roch-Marc Christian Kaboré tɛmɛna kabini tako fɔlɔ ni kɛmɛ saradala 57 ni kunkan ye. Jɛkulu min sigilen do kalataw labɛnni baaraw kama Burkina n'a bɛ wele nanzarakan na Commission électorale o ye kalata ɲɛnabila jaabiw bɔ ka bin kunu alamisa Novembre kalo tile 26 san 2020 o siratigɛ la Roch-Marc Christian Kaboré mun tun ye cɛbɔ ye a yɛrɛ nɔnabilali la ale de tɛmɛna kabini tako fɔlɔ la ni kɛmɛ saradala 57 ni kunkan ye. Edi Komboigo min ye jamanakuntigi kɔrɔ Blaise Compaoré ka tɔn cɛbɔ ye ale nana jɔyɔrɔ filanan na ni kɛmɛ saradala 15 ni kunkan ye. Jɔyɔrɔ sabanan minɛnen bɛ Ngarandabaw kuntigi Zéphirin Jabere bolo ni kɛmɛ saradala 12 ni kunkan ye. Nin jaabi ninnu ka kan ka sɛmɛtiya sariyasunba lafasajɛkulu fɛ n'o ye Conseil constitutionnel ye don nataw la. Sɔsɔlijugu dɔ senfɛ tarata Novembre kalo tile 24 san 2020 denmisɛn san 30 kɔ dɔ ye mugu wuli denmisɛn 2 la k'u jogin kosɛbɛ. Nin waleya in kɛra su fɛ nɛgɛ kaɲa 22 waati la Jelibugu Dumanzana Bamako komini fɔlɔ la. A don mankan fosi tun tɛ sigida in na. Denmisɛn dɔ ye sɔsɔlijugu dɔ daminɛ k'o tɛ ban. Mugukan sina ka bɔ ten. Kisɛ ye mɔgɔ 2 sɔrɔ u cɛ la k'u suru duguma. Mɔgɔ 1 jogina sen na, kisɛ ye dɔ minɛ a disi la. U basi kɛnɛw b'a la ka suru. Sigidalamɔgɔw ye dɛmɛ don u la k'u lase kɛnɛyasow la ka ci bila polisiso 12nan ma Bolkasonbugu. Polisiw sera kɛnɛ kan ka sɔrɔ ni mɔgɔ damadama tɛ sigidalamɔgɔ bɛɛ donna ka datugu u da la ka sababu kɛ jasiranya ye. U ye mugucila in minɛ ka taa a ka sɔgɔnɔna woloma ka bɔ pistolet mitrailleur 1 ni kisɛ foroko 3 kan. Marifakisɛ hakɛ min tun sarannen do u bolo o ye 46 ye. Marifa min fiyera ye ka fara o kisɛ 5 kan. U taara n'a ye sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ sen na ka sɔrɔ k'a latɛmɛ kiiriso ka bolo kan. Kafu ɲɛmɔgɔba ɲangira k'a bolo bɔ ntolantanko bɛɛ la san 5 kuntala ka a bɛ ka jigi da kiiriso kan. Afrique sela ntolantan tɔnba n'o ye kafu ye tubabukan daɲɛsuru la o ɲɛmɔgɔba ye Madagascar jamanaden ye Ahmad Ahmad. Diɲɛ ntolantanko tɔnba n'o ye FIFA ye tubabukan daɲɛsuru na o y'a ɲangi araba Novembre kalo tile 25 san 2020 san 5 kuntala ka sababu kɛ dunko juguya ye. U ko wari hakɛ caman tununnen do a kɔ. Diɲɛ ntolantanko kiiriso min bɛ wele tubabukan daɲɛsuru na TAS a bɛ ka kafu wele ye k'a ma jɛn ni ɲangini na sababu ye. A y'a jira ko bin kɛlen do a kan. An bɛ don min na Ahmad Ahmad yɛrɛ si hakɛ bɛ san 60 la. A ka ɲɛmɔgɔya sarati bɛ ka dafa kafu kunna a nɔnabilali kalataw yɛrɛ ye marisi tile 12 san 2021 ye. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ in kan.